U bɛ ka fɛn in kɛ ni jeu sugu min ye, n bɛna ɲɛfɔ a ye a k'a faamu. Faransikaw de y'u tɔɔrɔ kojugu. Faransikaw de sigilen don IBK n'a ka mɔgɔw nin kan. Donc o de y'a to u y'a daminɛ anw na. Mais n'an sɔnna nin ka passer, mɔgɔ o mɔgɔ kumara, hali n'i ma nɛni kɛ k'i kunkolo donnen don, n'i jiginna Mali la don o don, dɔ bɛ taa plainte don i kama k'i y'ale fa. Ne yɛrɛ fa nɛnina, k'an ba nɛni, k'an somɔgɔw bɛɛ nɛni, k'an ka kabila bɛɛ nɛni. A kɛra buwa IBK ka clan mɔgɔw de fɛ. Mais ça fait partie des combats. O de y'a to Jɛnɛ fana bɛ nɛni kɛ, parce que a bɛ nɛni a ka inbox kɔnɔ, a fa bɛ nɛni a ka inbox kɔnɔ, nɛniw bɛ caman, menace de mort bɛɛ kɛra a la yan. Ani ne ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ depuis CDR sigira. C'est ça comment elle est. Chacun a son caractère. On a tous des défauts et des qualités. Donc an bɛ nɛni kɛ. Hali jɔlen Bamakɔ, polisikɛ jɔlen, i n'a jɔlen, i b'a ba nɛni. Donc maintenant, a minɛli mun kɛra, plainte de bɛ don a kama depuis a jiginna Bamakɔ don. Mais n'a taara plainte mun répond, plainte déposé baga tɛ ye fo ka taa kɛ. Maintenant, a bɔlen o don na ka taga a ka so kɔnɔ, a ko ko commissaire ma, wari dɔ tun b'a ka saki kɔnɔ, a ma wari ɲini. Donc ja saki wɛrɛ b'a bolo a ka mobili kɔnɔ, a ye wari in to o de kɔnɔ. Donc a kelen k'a ye, a tilala ka commissaire wele ka yafa deli k'a fɛ k'a fɔ ko wari min kun y'a kuma fɔ, mais n y'a ye n ka saki kɔnɔ, c'est bon. Moi, je pense que ni i ma sonyɛli nkalon ta ka da mɔgɔ la f'i ko i ka fɛn de tununa, o kɔfɛ fɛn yera. Donc je pense que hɔrɔnya la, danbe la, Mali sigi la, an bɛ yafa ɲɔgɔn ma, an b'an ko don ɲɔgɔn ma. Mais o tɛ, haine de bɛ yen. C'est la haine, c'est la haine qui l'ont poussé de l'arrêter. Donc maintenant, nous, CDR, ce qu'on doit faire, c'est de battre, pas pour demander Allah. Allah, Allah, Allah tɛ se k'an dɛmɛ ka ɲɛnabɔ. C'est nous-mêmes qui doit réagir. An bɛ réagir cogo di? Il y a deux choses: an bɛ réagir duguma, an bɛ réagir sanfɛ. Kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ site kɔnɔ, kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ WhatsApp kɔnɔ. Donc fo mɔgɔw k'u hakili sigi. Mais fɛn dɔ bɛ ka essayer ka an lafili dɔɔni, o ye publication ye ani commentaire. Publication minnu bɛ passer ani commentaire minnu bɛ passer, aw b'aw hakili to olu de la. S'il y a un commentaire qui passe sur le site CDR, n'o ye Lasana Simaga ka site sanfɛla ye, c'est ça qui est réel. O kɔrɔ ko Arasa bolo b'o information kan. Mais ni information mun passera page wɛrɛ sanfɛ, mun tɛ Lasana Simaga ka page ye, Jɛnɛ Sogosogo ka page tɛ, mɔgɔ minnu reconnaît don CDR ka bureau kɔnɔ, ka daminɛ bureau international la ka jigin fo CDR bureau CIA, ka na comité bureau kɔnɔ, olu ka page kan, aw ma information mun ye, ça, c'est pas des informations fiables, c'est des faux. Donc an k'o fɔ ɲɔgɔn ye kabini sisan. Mais maintenant, an tɛ kuma caya. An de fɔlɔ y'u kun tɛ Faransi yan. Depuis o kɛra, n'u bɛna, u b'u dogo, an t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min na. Mais maintenant, an b'a kɛ cogo min na sisan, an b'u bɛɛ kɔ, k'a daminɛ IBK la, Hayidara, Suwala, parce que Jɛnɛ ka ko in, an ma mun faamuya, diinɛ karamɔgɔ minnu bɛ yen, olu de bɛ ka taa plainte don a kama avec le à l'appui du gouvernement. U ni gouvernement bɛɛ, parce que u y'a ka vidéo kɔrɔw de lajɛ, a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ fɛ. Donc olu mɔgɔw de wulilen don a kama. Donc maintenant, Jɛnɛ, elle est tout seule, mais dans sa tête. Mais nous, physiquement, elle est avec nous. Nous, on est avec elle. On va jamais la lâcher. On va faire le combat jusqu'au bout. En stratégie, duguma ani sanfɛ. Est-ce que a y'a faamuya? Filanan, u bɛ ka Jɛnɛ fɛnɛ, u bɛ k'a minɛ nin cogo la parce que u bɛ ka Arasa de ɲini, u bɛ ka Arasa de provoquer, u bɛ ka Arasa de pousser k'a bila erreur kɔnɔ. Donc an tɛna sɔn o ma. U b'a dɔn u bɛ se ka Arasa sɔrɔ. Sinon, ni mɔgɔ kan ka minɛ, aw tun bɛ k'anw ba nin don o don, diɲɛ mɔgɔ mɔgɔba si tɛ Mali kɔnɔ a ma mɔgɔ ba ye ou a ma mɔgɔ fa ye. Donc minɛli yɔrɔ tɛ, a y'o bɔ yen. Nɛni yɔrɔ tɛ quoi. Ni nɛni de don, mɔgɔ wɛrɛ tun kan ka minɛ, u bɛ ka u bila kaso la ka sɔrɔ ka Jɛnɛ fara u kan. O la, an tun tɛ fɛn fɔ. Mais nin ko bɛ cogo di? K'a ɲini CDR membre bɛɛ lajɛlen fɛ, cɛ fara muso kan, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an balimamusow k'a soutenir. Même si le CDR doit déléguer le ka délégation ka taga Bamakɔ a ko la, ka tribunal kɛ, ka avocat ta, a kan ka kɛ a ye, parce que elle mérite. Parce qu'elle a fait, elle s'est combattue pour le Mali, elle s'est combattue pour les pauvres. Donc maintenant, aujourd'hui, elle a besoin de notre soutien. Hali n'a m'a fɔ mɔgɔ ye k'an ye dɛmɛ, an kan k'a dɛmɛ ani dɛmɛli fana ka kan wa an b'a kɛ. Munna n ko an b'a kɛ? An b'a kɛ kɛnɛ kan, an b'a kɛ ji jukɔrɔ. Donc bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi, an bɛ se ka dugawu de. Vraiment, ale de bɛ k'an ka kɛlɛ gɛlɛya. Kɛlɛ yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔ bɛɛ Facebook sanfɛla de. Kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ réseaux sociaux kan, kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ WhatsApp groupe kɔnɔ. Donc baaraw bɛ ka kɛ duguma. CDR bɛ Faransi, a bɛ Mali la, donc baara bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ. Donc an b'a ɲini aw fɛ, bɛɛ lajɛlen k'i hakili to o yɔrɔ ninnu na. Ce qui est sûr, on va se battre jusqu'au bout, fo ka taa fɔ a bɔra don min na ka se Faransi yan. Hakɛto bɛ nin kan, salala. Maro Dramé, kuma b'i bolo. Tɔnu la, tɛna hɛrɛ la, Ala ka n'aw si hɛrɛ la. Balimaw, mɔgɔ tɛna ko la ni sababu tɛ. Ne y'an bɛ yan nɔ bi, an bɛ yan jɛnɛ ko la, pas seulement jɛnɛ ko. Mun ye jɛnɛ se nin niveau ma? Maliko de ye jɛnɛ se nin niveau la. Tout à fait. Maliko de ye nin gɛrɛgɛrɛ se jɛnɛ ma bi. Donc ni jɛnɛ bɛ gɛrɛgɛrɛ kɔnɔ bi, n'a bɛ kamanagan kɔnɔ, a bɛ kamanagan kɔnɔ, an bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na. Ne ɲɛna bi, an k'an yɛrɛ kunna. Est-ce que jɛnɛ minɛli ye priorité ye bi Mali la? Est-ce que kamanagan wɛrɛ tɛ anw na bi min tɛ ka taa activistes minɛ k'u datugu, k'u réduire en silence? Est-ce que o tɛ?